finitigiw ye mɔgɔ 200 ni mɔgɔ 75 de minɛ kalanso 4 kɔnɔ États-Unis jamana kan yan ni kunɲɔgɔn laban na. Amérique masayaso Maison Blanche ye wele bila girinkajɔ nisɔngoya taamala ninnu ma minnu kɛlen don ka dɔ fara u ka wulikajɔ fanga kan ni kunɲɔgɔn damadɔ laban ninnu na. Colombia sanfɛ kalansoba ye a lase ntɛnɛndon k'u ka école caman minnu bɛɛ lajɛlen ye jufu ye u ka kalanso bila. U ye a jagoya o senfɛ ko nin nisɔngoya taamala ninnu kan ka mabɔ. U y'a fara kan ko Colombia tɛna a sen don nin nisɔngoya taamala ninnu ka baara fosi la ko ka fara nafolomugu bɔli kan min ɲɛsinen don Israel jamana ma. N'o ye nin nisɔngoya taamala ninnu ka laɲini fanba ye. A kalandenw ye u ka cɛdali yira ko u bɛna sebagaya bɛɛ lajɛlen ɲini ni u yɛrɛ ka lakana siraw ye u ka kalanso siyɔrɔw kɔnɔ. Min kunnafoniw dira New York sanfɛ kalanso kalanden dɔw fɛ hali ni k'a sɔrɔ bagabagalikanw labonyalenba don ani fɛnɛ ko ka fara u ka murutili o kɔni kan ni sanfɛ kalanso ninnu na. Tileganyanfan waati kalanden minnu bɛ yen ni u ka sanfɛ kalanso ka bugulatigɛ sɛbɛn b'u bolo caman na bilala ka taa u ka siyɔrɔw kɔnɔ i n'a fɔ a kunnafoni dira AFP ka kunnafoni diso la cogo min na. Joseph Hawley ale min ye sanfɛ kalanfa ye min ka baara bɛnnen don sɛbɛndenw kalanni ma Colombia sanfɛ kalansoba la ye a lase ko Colombia ye nin ko nin jate i n'a fɔ kolankolon de ko min kumakan dɔw jatilen don i n'a fɔ politiki kumakanw ka taa Palestine jamanadenw fan fɛ wa ko min fɛnɛ bɛna sɔn ka kɛ bagabagali sira wɛrɛw ye ka taa jifu ka siyaw fan fɛ i n'a fɔ ale yɛrɛ a ye nin koɲɛ kɔni jati i n'a fɔ kojuguba girinkajɔ nisɔngoya taamala minnu kɛlen don ka bɔ k'u cɛda ka kɛ ni fagaliba ye min bɛ senna Gaza n'a kɛra sababu ye ka mɔgɔ caman baden de ni bɔnɛ Palestine jamanadenw na kɛra gɛlɛyaba de ye u ka sanfɛ kalanso ka baaraw kɔnɔna la min bɛ k'a laɲini walasa ka se ka kunnafoni di labilalenw n'o ye droit de la liberté d'expression ye ka fara ɲangili siraw kan u ye min jate i n'a fɔ yahudiyaw olu kɔnɔyali